ce aw ka danaya la Renouveau Télé sugantili la foli ni waleɲuman dɔn an bɛ segin k'o bila ka taa di aw bɛɛ lajɛlen ma aw minnu bɛ aw ka danaya da anw kan ka daminɛ tɛnɛn fo ka bila juma la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo solika wuli kɛbagaw an mana sigi nin kɛnɛ kan an bɛ fɔlɔ ka aw de fo sabula solika wuli ale ma nɔgɔn cogoya si la aw minnu bɛ yen nɔ nin wagati kɔnɔna la ko aw ye aw ka baarakɛyɔrɔ la sɔrɔ ka ban ni aw sɔgɔlen don an na an bɛ aw fo aw minnu bɛ anw lajɛ sokɔnɔnaw la don o don an tɛ ɲinɛ aw kɔ sanga ani wagati o yɔrɔ la lamɛnbagajɛkulu an tɛ ɲinɛ aw fɛnɛ kɔ an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo radio Renouveau lamɛnbagaw an ka foli bɛ aw ye radio ɲɛlɛnni ka bɔ Segu an bɛ Segu n'a lamini ka foli kɛ radio Bɛnkan ka bɔ Kerewani radio Tiɲɛdugu ka bɔ Jura radio Futa ka bɔ Yanfoyila radio Bɛsago ka bɔ Kucala radio Kanaga ka bɔ Joro radio Kumakan ka bɔ Bila radio Jigiya ka bɔ San radio Naro Samaya ka bɔ Ɲɛwuleni radio Dame ka bɔ Bɔrɔn radio Fasukanu ka bɔ Welesebugu radio Ntiba FM ka bɔ Kati Falajɛ radio Nema FM ka bɔ Kasaro radio Tolérance ka bɔ Mopti radio Miracle FM ka bɔ Buguni radio Kusata 2 ka bɔ Jalakɔrɔbugu radio Altakadum ka bɔ Sikaso site internet Mali Bamada ka bɔ Faransi ka fara radio partenaire wɛrɛ minnu sɔgɔlen don anw na ni sanga kɔnɔna la ni an ma se k'u tɔgɔw fɔ an bɛ a lamɛnbagajɛkulu bɛɛ lajɛlen fo ka fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila bi araba avril kalo tile 7 Renouveau sɔgɔmada kunnafoni ale kɛnɛ kan bi i n'a fɔ don tɔw la kunnafoni kologini caman bɛ an bolokɔrɔ k'a lase aw ma a kun ye aw ka kunnasiri o bɛ se ka ban cogoya min na aw ka journée kɔnɔna la k'aw to fo aw jabala la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo anw ka dibila baara kɛbagaw olu ye labɛn bɛɛ lajɛlen sabati sɔɔni an bɛna don kunnafoni kɔnɔna la k'a walawala k'a lase aw ma ne barokɛɲɔgɔn Amadu El Kunare ale bɛ kɛnɛ kɔnɔ labɛnw bɛɛ lajɛlen sabatira ka ban honorable i ni sɔgɔma i ni sɔgɔma Fanta Tumata somɔgɔw bɛ di ni Ala fo k'a barikada o diyara n ye sabula an fɛ ni dugu jɛra ni anw sera ka mɔni min walima ka to sira walima ka ɲɛɲɛkini tigɛma ka kalaya k'o dun sɔgɔma o y'anw ka kɛnɛ ɲɛnen an bɛ gɛrɛ n'a kirikira kiri o t'anw ka dugu la o bɛ jɔn ka dugu la e bɔra k'olu minnu fɔ olu tɛ dun sɔgɔma yɛrɛ Amadu i sera sabali o an t'a ɲɛ dɔn anw bɛ Lipton kalamaw de min walima kɛngɛlibaw an b'olu de min min bɛ anw fɛ yen dugu mana jɛ ka seri min ka min ye to sira gan walima ka ɲɛɲɛkini gan k'o dun ka sɔrɔ ka na i ni maa tɛ kɛlɛ tile ganfɛ baasi tɛ ne ko banna i bisimila ayiwa sɔgɔmada in i ka kuma don kana na mɔgɔ si attaquer bi kana se mɔgɔ ma mɔgɔ tɛ si ma ni Ala sɔnna sɔni i bɛ don kunnafoni kɔnɔna la don kibaru ka se k'a lase an kanubaga bɛɛ lajɛlen ma bi araba avril kalo tile 7 Renouveau matin an ka kunnafoni bɛna boli minnu kan bakurubaw filɛ nin ye fɛn min ye Agbibi ye ale kelen kɔfɛ kalo 7 ka se ka Sumayila Sise Ala ma hinɛna la ale ka labilali ko ka se ka o kuma ɲɔgɔnyaw sabati kalo 7 tɛmɛlen kɔfɛ Agbibi y'a ŋaniya ka se ka bɔ a ka makun kɔnɔna la o la ko Agbibi bɔra ka mun de fɔ Agbibi yɛrɛ ye jɔn de ye anw ni Isa Kabasiri bɛ na ɲɔgɔn lasɔrɔ décryptage kɛnɛ kan a bɛna ka na o kunnafoniyaw walawala min b'a to o bɛ bɔ aw ma kunpan ye sɔgɔmada in na nɛgɛjuru sira fɛ an bɛna kuma di M5 RFP maa dɔw ma fɛn min kɔni ye M5 ye u kɛlen don k'a laɲini k'a fɔ ko juma nata k'u bɛna wulikajɔba kɛ o la an bɛna kuma di OMT ma a ka se ka o kunnafoniyaw bɛɛ lajɛlen lase an ma anw ni sunkalo kalo barikama a tɔ ye tile damadamani ye o la kulu min sigira sen kan fɛn min kɔni ye dala dumunifɛnw sɔngɔ gɛlɛyali ka se ka wulikajɔ kɛ min b'a to ka o ko kɛlɛ an bɛna kuma di o ko hakilina tabaga ma ni o ye anw baara ɲɔgɔn Mariam Kone ye sɔgɔmada in na laseli dɔw b'a bolo ka se ka o kɛ aw ye Amadu El Kunare ale bɛ yan nɔ i n'a fɔ don tɔw la ka don kibaru lase aw ma sɔgɔmada in na a bolokɔrɔla falen don kunnafoni kologirin dama na fɛn min ye Sori Ibrahim Jalo ye siraba kunnafoniyaw bɛ ale bolo Sori kelen don ka wulikajɔ sabati sisan bɛ Sori sɔrɔ circulation na Bamako dugu kɔnɔnaw la Hawa Daɲogo ale wulikajɔ sabati sɔɔni an bɛna kɛnɛya kunnafoni k'o lase aw ma sabula ɲɛnamaya ale jɔsen fɔlɔ ye kɛnɛya ye Alexis Kalambiri ma sɔn mun ma bi arabadonya in na sɔɔni o bɛ yira aw la don fɔli duma o fɛnɛ bɛ an bolokɔrɔ k'a lase aw ma min b'a to aw bɛ nisɔndiya sɔrɔ kunnafoni o kɛrɛfɛ sisan anw bɛ don baaraw kɔnɔna la ni wagati bolodacogo ye ni o ye météo ye ale bolodacogo filɛ an ka marabolo kɔnɔna la sankolo o diyalen bɛna to Mali fan bɛɛ fɛn min ye tilemafɛ fiɲɛ ye o bɛna ci Mali marabolo kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fiɲɛ min ni o fanga tɛna bonya kosɛbɛ gɔngɔnbulon o kɔni bɛna kɛ an ka marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la bi arabadonya in na
o la bi tile gan in na température olu boloda cogo filɛ Kayikaw tile gan in na aw ka finteni hakɛya o bɛ yɛlɛn ka t'i jɔ digiri 42 la Kulikorokaw olu ta bɛ kɛ digiri 40 ye Sikaso tile gan in na olu ka finteni hakɛya o bɛ t'i jɔ digiri 39 na Segu ani Mopti tile gan in na olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ digiri 40 ye fɛn min ye Tɔnbɔkutukaw ye olu ka finteni hakɛya bɛ kɛ digiri 39 ye bi Gawokaw olu ta bɛ t'i jɔ digiri 38 na Kidalikaw ta bɛ jigin ka na digiri 35 la Menakakaw fɛ yen nɔ tile gan in na olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ digiri 36 ye Tawudeni olu ta bɛ kɛ digiri 39 ye Bugunikaw fɛ yen nɔ tile gan in na olu ka finteni hakɛya o bɛ yɛlɛn ka t'i jɔ digiri 41 na Kucalakaw olu ta bɛ kɛ digiri 40 ye fɛn min ye Kita ani Ɲoro ye tile gan in na olu ka finteni hakɛya o bɛ yɛlɛn ka t'i jɔ digiri 41 na Narakaw olu ta bɛ kɛ digiri 40 ye fɛn min ye Gorma ani Duwanzan ye olu ka finteni hakɛya bɛ kɛ digiri 38 ye bi tile gan in na Sankaw fɛ yen nɔ tile gan in na olu ka finteni hakɛya o bɛ kɛ digiri 40 ye Baɲangara olu ta bɛ kɛ digiri 38 ye Joyilakaw fɛ yen tile gan in na olu ka finteni hakɛya o bɛ t'i jɔ digiri 40 na Bamako district kɔnɔna la tile gan in na finteni hakɛya bɛ na kɛ digiri 40 ye Bamako n'a lamini bi sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kanɲɛ 6 o tɛmɛlen ni sanga 25 ye tile bɛna bin Bamako n'a lamini na nɛgɛ kanɲɛ 18 o mana tɛmɛ ni sanga 42 ye wagati boloda cogo ye nin ye ka di aw ma a kun ye toujours aw ka se ka aw ta n'aw bila dɔn aw mana kɛ Mali marabolo kelen-kelenna fɛn o fɛn na an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ k'a fɔ ko Ala ka bi araba tile hɛrɛ di an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma k'an kisi ka bɔ gɛrɛgɛrɛ ko olu ma tɔɔrɔ ma Amadu El Konare ale bɛ aw bisimila sisan don kibaru kɛnɛ kan sɔrɔ kuma dɔnnaw la ko bibi na ko maa kunnafoni tan ko o ye kunfɛ mɔgɔ ye kanubagaw walasa aw ka se ka bɔ dibi la fɛn min ye Renouveau cɛden n'a musodenw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka wuli ka kunnafoni sɛgɛsɛgɛ sɔgɔma joona fɛ Renouveau matin kɔnɔna la a sɛgɛsɛgɛni bɛ di aw ma Amadu El Konare Renouveau matin honorable a cogo di an ka tuma taa min ye députéya in ko magwan bɛ maa caman na hali maa dɔw bɛ ministère de la santé la ko magwan b'olu la nka ko fana ni n ka batiri bɛ yaala siga t'a la nin y'a dɔn k'an ye bi sɔgɔmada in na minnu ye an filɛbaw ye Mali kɔnɔna ni Mali kɔkan aw ni sɔgɔma a y'aw danse bamananw ko delina ko bilama ni don kelen kamana gan ye o bamanan kelenw b'a fɔ ko ni kɔnɔbɔnna ko ni yiribolonin tɛ n tun bɛ yirinin faga k'i kɔnɔnin faga ko i k'a dɔn ni o yiribolonin tɛ kɔnɔnin kelen fana tun tɛ sigi i yɔrɔko fɔta in na a y'aw bisimila bi sɔgɔmada in na don kibaru la dan ye kumabaw bɛ tali kɛ Yagi kɛrɛfɛmaaba dɔ kɔni bunɛna ni la bingani wale kɔni senfɛ min kɛra Kidal ale marabolo la kɛrɛnkɛrɛnna Adelo ko min kɛra sababu ye Mali n'a dɛmɛbaa jɛkulu force étrangère minnu bɛ yan u ka se ka banbanci maa 40 a n'a kunkanfɛ olu fa minnu ye maa jolenbaw ye Yagi kɛrɛfɛmaw la ka bolimafɛnw ni maramafɛn caman daraki u la minnu yɛrɛ seriya la ka ban an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kan kɔna fana banbanci dɔw taar'u garisɛgɛ sifilɛ an ka finitigilakaw la nka kɔtɛ ma dɔn ni k'u ye sabula min ye maa 4 maa 16 bɔyanko olu bunana u ni la u fan fɛ min na ka tila ka minɛ fana caman daraki olu fana la nin bɛɛ ye lakana ko bunakun kan Mali ka cɛsiriw ye nin waati laban ninnu na an bɛna kuma o fana ka sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔ politique kuma bɛna maana sabula min ye 2022 tɔ ye panko kelen ani ɲɛ wa o kama bɛɛ lajɛlen bɛ labɛn na ko cɛ labɛn ni ye suba ye yanni an ka don kɔnɔ CNT maaw y'u ka laadala jɛrɛw n'u bɛ kuma jamana jɔli baaraw ni sariya kow kan o baaraw dayɛlɛ kunungo jamana wɛrɛ maa 3 olu ka dɔ wasadenw ɲɛma tun b'a kɛnɛ kan n'o dɔ ye Burukina o dɔ ye Ghana ye an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kɔnɔna la politique gafe kɔnɔ ADP Maliba ale musolakaw ye taamaba dɔ boloda ka taa Segu ani San mara la minnu na u ye ɲɔnɔ bila San ani Segu yɛrɛ du kɔnɔna olu susa min bɛ tali kɛ politique baara kumaw la minnu na u bololankolon ma ta u ye dɛmɛba kɛ ye musow ye an bɛna kuma o fana kan sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔ Modibo Sidibe parti fara an ka wuli fana ye nin jɔkun laban kɛ Sikaso an bɛna a ka dantigɛli dɔw fana lamɛn bi sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔna la ninnu ye dan ye kumabaw ye bi an bɛna sinsin minnu kan ka misɛnlen dɔw susa Mali kɔnɔ kunnafoni yelekew diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ nin waati la nin ye kunnafoni kɛnɛ sigilen aw ye aw minnu bɛ k'an lajɛ
Sikaso, Kulikoro, Segu, Mopti, Gao, Tombouctou, Kidal, Kata, Menaka, Ka Susa, Foka, Teme, Marabulu, wɛrɛ minnu bɛ yen ni o dɔ ye Doila ye, o dɔ ye Kucala, o dɔ ye k'a dɔn k'a fɔ Ɲuro di Sahel, Kita, Nara, nin bɛɛ ye renouveau kanubaw ye, a y'aw bisimila ko katikaw ni sɔgɔma bi. Aw ni ce aw ka danaya kurakura la yan de renouveau ye n'aw y'a sugante aw ma fili wa aw tɛ jalaki a ye aw bisimila n y'a fɔ tentɔ min ye kibaruya a bɛ di aw ma ladiriya kɔnɔ ɲɛmayaso ka cɛsiri ni sɛgɛsɛgɛliw olu kafe kɔnɔna la lakanako bunakun kan min bɛ tali kɛ an ka finitigilaka dɔw bingali kɛra olu kan kɔnna ale dondaw la min kɛra sababu ye an ka Mali finitigilakaw ye i k'a dɔn Mali lafasa kosɛbɛ sabula bamaci caman bɛ u y'olu bunna u ni la marifa juguba dɔw bɛ yen minnu yɛrɛ ye dabaliban ko ye nin ka ye bamaciw bolo kɔni y'o caman taraki olu fana na ko in kɔni tɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na waasa hali bi maa minnu bɛ yen n'u ye nin tiɲɛni wale k'a tɔ minnu bɛ boli bin na tɛgɛ bɛ se ka da olu kan a ko kɔnɔ cogoya min na finitigilaka minnu joginna an bɛ dugawu kɛ min ye nɔgɔya da ka se ka kɛ olu ye ko in ale kɔnɔna la o lakana gafe kelen kɔnɔna la bamaci dɔw fana tun y'u garisɛgɛ si filɛ a gɛlɛ ko lakanabaa minnu bɛ yen ni o ye diɲɛ seleke naani ka kɛlɛcɛw ka fara an ka cɛdenw kan MINUSMA hukumu kɔnɔna la o kama ti ɲɔgɔnna fanga bonyana kosɛbɛ min kɛra sababu ye sebayaba ka sɔrɔ juguw kan sabula bamaci maa 40 n'a kunkanfɛ olu bunɛna u ni la minnu yɛrɛ cɛma Yagi kɛrɛfɛ maaba n'o y'a ka minaburu dɔ ye o min yɛrɛ labɛnnen don ka diɲɛ kojugu bɛɛ lajɛlen kɛ a nɔfɛ o kɔni bunɛna a ni la minnu sereyala kosɛbɛ ni jaw ye ani ONU yɛrɛ ka maa ɲɛma min bɛ hali ni y'a sɔrɔ ale kɔni ka baara kuncɛ don jamana in kɔnɔ a ye laseliw kɛ laseli minnu na u y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ni bingani wale in kɔni sebayaba sɔrɔla wa maramafɛnw ni bolimafɛn o caman tarakira i k'a dɔn jugu ninnu na Gadel Kidal ale marabolo la Astan Jalo ale b'a tɔ ɲɛfɔ an ye. Ale walen yɛrɛ bɛ ɲɛsiw ma ka caya u kɔni ye nin kunbɛn ni fanga ye ka kɛɲɛ ni ONU ka fɔli ye u ka sodasi maa 4 n'a bɛɛ ye Tchadikaw ye olu kɔni fagara ni bingani wale in senfɛ min ɲɛsina u jabala min bɛ Aguelwok o maa juma tɛmɛnen ONU ɲɛma dɔ y'a yira k'a fɔ ko banbaaci mɔgɔ 20 kɔni fagara ni heure 3 kɛlɛ in kɔnɔna na u y'u gɛnni min kɛ kari ni ntɛnɛ o kɛra sababu ye u ka su wɛrɛw ye ni Iyad Agali yɛrɛ ka kulu ɲɛma dɔ tun b'o la n'o ye Abdalaye Albalaka ye ni wulikajɔ in senfɛ banbaaci maa 4 minɛna ni ka olu di Mali finitigilakaw ma ka kɛɲɛ ni ONU maa ɲɛma in ka fɔli ye MINUSMA n'ale yɛrɛ bɛ Mali la kabini san 2013 ale kɔni ye diɲɛ tɔnba ka bolofara ye min ni maa sata cayara la ka tɛmɛ fan tɔw bɛɛ lajɛlen kan. Astan Jalo ale ka ɲɛfɔliw tun ye nin ye an bɛna wasabulon kɔnɔna la min ye Conseil national de transition o kɛlen kɔ ka u ka laadala jɛrɛ minnu bɛ tali kɛ sariyaw kuma fɔli ni wasadenya baaraw kan olu datugulen kɔ min ye session d'avril n'o ye jɛrɛ kura minnu baara kan ka boloda avril kalo in kɔnɔ u y'olu dayɛlɛ kunungo an ka jamana ale yɛrɛ kɔnɔna la k'aw ladɔnniya k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni o ye an kɛrɛfɛ jamana dɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnen ɲana Burkina Faso Ghana ani Togo olu ka wasaden maa ɲɛmaaw kɔni tun bɛ nin kɛnɛ kan minnu ye a kɛnɛ y'an ka bonya kosɛbɛ Yusuf Kulubali ale b'a ɲɛfɔ an ye. National de transition kan ni lajɛ in senfɛ a bɛna kɛ sababu ye u ka jateminɛw kɛ sariyabolo caman kan ale ni ka sariyabolo dɔw waleyali ɲini jamana marabaw fɛ nin lajɛ in senfɛ CNT ɲɛma n'o ye Maliki Jaw ye a y'a yira k'a fɔ ko walasa CNT a ka se k'a jeniyɔrɔ fin furancɛla fanga yiriwali kɔnɔna la ko f'u ka kalo 3 lajɛ in u ka kɛ sankɔrɔta de y'u bolo a y'a laɲini CNT mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛɛ lajɛlen k'u cɛsiri walasa danaya min dar'u kan u ka se k'o dafa nin kɛnɛ in dayɛlɛli senfɛ Burkina ani Togo olu wasadenbulon ɲɛmaw olu tun b'a kɛnɛ kan minnu n'olu yɛrɛ ye hakilijigin kɛ nin lajɛ in nafa la ka ɲɛsin Mali yɛrɛ ka ɲɛtaa ma nin baara nundo in kɛnɛ kan n'a yɛrɛ bɛna to senna fɔ kalo 3 premier ministre ale ni gouvernement maa dɔw olu tun b'a kɛnɛ kan nin kɛnɛ in senfɛ fɛnɛ Ghana wasadenbulon ale kɔni y'a ka ciden dɔw ci ka na minnu n'olu nana a jɔyɔrɔ fa kala an jigi b'u ka sariya jɔnjɔnw ka ta minnu bɛ Mali yɛrɛ bɔ gɛlɛya kɔnɔ u kana kɛ yɛrɛkun sɔrɔ y'a ko kɔnɔ n'o tɛ nafolo dagosi caman yɛrɛ bɛ don olu fana na kan ka kɛ baara min kama n'o ye sariya ɲumanw tali ni gouvernement ka baara kɔlɔsiliw ye u k'u cɛsiri o fɛ u kana jamana bolo da kɔ don n'a nataw la gɛlɛya kuraw kana Mali kɔnɔ politique gafe kɔnɔ parti ADP Maliba n'o ye Alu Bouakar Diallo ale ka tɔ ye
a muso jɛrɛ jɛkulu kurukara bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ni ka nunjuru di musow ka ɲɛmaa ma ka taama boloda ka taa segukaw fɛ yen taama min kɛra tile 3 kɔnɔ k'a daminɛ juma sibiri kari o kɔnɔna na u ye yɔrɔ minnu susa o bɛ daminɛ segu dugu kɔnɔna ɲɔnɔ san bila i k'a dɔn ni dugumisɛnnin caman bɛ yen minnu na ni musolakaw taara parti cuala kuma fɔ parti bɛ cogo di danga jɛna segu a n'a nɔkanduguw la ani dɛmɛ min b'u ye ka ɲɛsin ye musolakaw ma waasa donna nataw la u bɛ se ka se u yɛrɛ kɔrɔ badabada yɛrɛ ta k'u bolo ma yɛlɛma ka tila k'u dɛmɛw fana kɛ kosɛbɛ renufo tun b'a kɛnɛ kan na min bɔra a la an k'a lajɛ. Segu bamananw ni kumadɔnnaw b'a fɔ ko n'i ma taa bɔ maa na i t'a fɛ kow dɔn o de hokumu kɔnɔ ADP Maliba musow ka maa ɲɛmaani ni cɛkuluba in bɔra ka caya ka ni tile 3 taama in kɛ Segu mara la waasa ka se ka hakili falen kɛ ni ADP Maliba tɔn musolakaw ye Segu ani san mara la. Jɛkulu in bisimilara fɔlɔ Segu dugu kɔnɔ yanni nɔ lɛrɛ kelen hakili falen kɛra sababu ye ADP muso ɲɛmaa n'a ka jɛkulu ka faamuya caman sɔrɔ ADP parti kiisaw la Segu ani gɛlɛya mun bɛ yenkaw kan. An nana Segu yan kana an ɲɛ da musow kan ka masala ni musow ye ka tila k'a lajɛ dugu minnu bɛ musow kan pour que an bɛ se ka faamuya sɔrɔ a la. Jama min bɔra bi a bɛ mɔgɔ hakili sigi vraiment o tɛ sɔrɔ foyi la bɛn ani kelenya kɔ. Segu kɔfɛ madame la présidente n'a ka délégation bisimilala ɲɔnɔ yan fana tɔɔ yɛrɛ la kurayali a sinsinni n'a gili donnen fo ka taa se musolakaw dɛmɛni ma u ka se u yɛrɛ kɔrɔ o n'a ɲɔgɔnna caman kumaw sɛbɛkɔrɔ maanana wa dɛmɛ tara ka ɲɛsin musolakaw ma i n'a fɔ Alu Bukari Jalo ka laɲini ye minnu ye. A ye laɲini minnu kɛ awa ko laɲini kun fɔlɔ sɔrɔla a kun ye laɲini kɛ ko ɲɔsi masi Ala y'a kɛ ko k'a da tulo kan ko ɲɔsi masi sɔrɔla ko kana di ɲɔnɔ musow ma k'u bolo yɛlɛma a ka baara kɛ ka yɛlɛma dɔ don aw yɛrɛ ka taabolo la ka yɛlɛma musaka dɔ sɔrɔ aw yɛrɛ. K'a daminɛ Segu ka taa bila ka tɛmɛ ɲɔnɔ ani sanfɛ u y'a sɛmɛnciya ko bi Alu Bukari Jalo dɔrɔn de bɛ se ka Mali bɔ sɛbɛ jukɔrɔ kɔlɔ kɔnɔ. Fɛn min b'an bɔ dingɛ na bi o ye ale de ye. Taama baara kunfɔlɔw kuncɛlen kɔ musolakaw ka ɲɛmaa y'a ka nisɔndiya jira kosɛbɛ. N ye localité minnu taama vraiment a kɛra an yɛrɛ bolo hakili sigi a kɛra an bolo wasa ye parce que an mana taa yɔrɔ yɔrɔ i mana bɔ yɔrɔ min na ka taa yɔrɔ wɛrɛ i b'a fɔ ko o yɔrɔw de engagelen don ka tɛmɛ yɔrɔ wɛrɛ mɔgɔw kan a bɛɛ cɛsirilen don a bɛɛ kelen bɛ ka ADP ko ta k'a da nin kan donc vraiment an ta ye foli de ye. Ni Segu ni san mara taamuw kuncɛra pewu marabolo wɛrɛw garisɛgɛ na don ADP Maliba musow ka nin jɛkulu la. ADP Maliba n'an bɔra ye PRVM faso ko hali ni y'a sɔrɔ tɔ kɔni ci mɛ po ka kɛ 2 ye nin waati na bɛɛ lajɛlen y'i yɛrɛ kɛ a ɲɛmaa ye nin waati laban ninnu na tɔ kɛlen don bolo 2 ye bolofara dɔ in ni o ɲɛmaa ye Mahamadu Umaru Sidibe ale fana ye nin jɔkun laban ninnu kɛ Kucala mara la kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Sikaso tɔ bolofara minnu bɛ olu ka politiki baaraw kundonni ka se ka taa o sigi sen kan u ka kumaw bolila kosɛbɛ. Tɔ lakurayali ni kuraw ka don a la waasa kalata nata ninnu na olu ka PRVM bolofara ka se ka jɔyɔrɔba sɔrɔ politiki bangun kan an ka jamana kɔnɔ. Dirisa Jalo taara kɛnɛ kan ka yen jaw ta Hawa Sanɔgɔ ale b'a kuma k'a ɲɛfɔ an ye. PRVM faso ko ale kɔni bɛ ka wulikajɔ boloda jamana kɔnɔna la i n'a fɔ Kucala lajɛ in b'a yira cogoya min na. An yɛrɛ ka ɲɛtagaw bolodali ani baara minnu bɛ sen na ani élection minnu bɛ sen na olu labɛnniw ka se ka parti yɛrɛ a surtout ka se ka o kolo giriya ka ba don o la donc vraiment an ka bi rencontre politique a bɛ boli o de kan kosɛbɛ. Siɲɛ fɔlɔ ye nin ye komi y'a fɔ n ka kuma kɔnɔna na a ma dabɔ foyi kama chose min tɛmɛna donc maintenant fo an k'an cɛsiri de an tun bɛ niveau min na an ka tɛmɛ o kan donc élection caman de bɛ kan ka na donc labɛnw caman fana kɛlen don o bolodalen don. PRVM fasoko ka ni wulikajɔ ye a kun de kun ye u bɛ se k'a dɔn parti bɛ cogoya min na ale ni u kan ka wulikajɔ min boloda ni parti sifinnakaw ye a musow fo ka se maa kura minnu bɛ ka don a la ye. Bon an ye Bamakɔ délégation sɔrɔ président n'a ka délégation parce que an ka région ka rentrée politique de bɛ yen donc an y'a kanu ka musow labɔ Kucala musow bɛɛ lajɛlen togoda ni dugu kɔnɔna an y'a bɛɛ labɔ aw yɛrɛ ye musow ye u bɔra fan bɛɛ lajɛlen na pour que ka se ka na u ka kantigiya u ka danaya k'a da ka kurakuraya k'a da président kan tuguni k'a fɔ an b'a kɔ an b'a soutenir ko mana kɛ cogo o cogo fiɲɛ mana bɔ fan o fan fɛ a k'a dɔn k'a fɔ faso ko
a bɛ lonkolan pa mais a tɛ se ka firi ka kucala musow to yen. Sikaso coordination kan wuli ka jɔn ye a bɛ bila PRVM fasoko sinsili hokumu de kɔnɔna la u ka san 8 ɲɛnɛmayali la kana kuma ɲɔgɔnya k'u fɛ ka taabolo kuma yir'u la pour que san natɔ in na kalo natɔ in na an ka laɲini ka se ka sabati élection mun natɔ don Mali ba sigili o fɛnɛ kɛ ɲɛna sɔnna ma ka section fo ka tila ka musow fo ka denmisɛnninw fo fɛn ye ni organisation in kɛ vraiment an b'u fo ka félicitation fo k'u ni ce u yɛrɛ ye ni de ye fasoko ye u ka ni rentrée politique in senfɛ parti ɲɛmɔgɔ nunu yɛrɛ u wulila ka taa laadala foli kɛ kucala dugu ɲɛmaw la PRVM ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ ko ni baara nunu bɛna to senna jamana fantɔw fɛ PRVM fasoko ale kɔni bɛ ka wulikajɔ boloda jamana kɔnɔna la i n'a fɔ kucala lajɛ in b'a yira cogoya min na tabarikala kɔnɔ sugoni maaw ka tɔ ye nin ye waati min na Mamadu Umaru Sidibe ale ni a ka bolofara maaw tun bɛ Kucala waati kelen a bolofara dɔ ye min fana bɛ ni o ɲɛmaa Sama Kulubali olu fana tun bɛ ɲɔgɔn ye la Bamakɔ yan nɔ ani ka parti siège kura dɔ yɛrɛ n'o y'a jabala ye o sigi u yɛrɛ ye gɛlɛya kɔni bɛ tɔ kɔnɔ nin waati in na a kɛlen don bolofara jɔnjɔn fila ye n'an bɔra yen an bɛ taa Sikaso min ye parti fare an ka wuli Modibo Sidibe ale kɔni fana ye jɔakun laban nin kɛ hakili falen la ni Sikasokaw ye bamanan laada dɔ ye ka gɛrɛ sigi ni maaw ye ka hakili falen waasa ka se ka ɲɔgɔn kuntilennaw dɔn olu kumaw dɔn wale dɔw kɛra kɛnɛ in kan na wa Modibo Sidibe hakilina jɔnjɔn di hakilina minnu bɛ n'u bɛ tali kɛ Mali bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ a da bɛ maliden jɔyɔrɔ ye fɛn min ye a kɔnɔna la ani wulikajɔ jumɛnw kan ka kɛ waasa ni an y'olu don bɛrɛ la an bɛ lafiya minnu nɔfɛ olu bɛ se ka na cogoya min na min ye ja dɔw sɔrɔla kan minnu kuma kan lasera Renouveau tɔgɔ la. Fare an ka wuli ka politiki baaraw kun donnen kɔ yanfolakaw fɛ yen tɔ ɲɛmaaba Modibo Sidibe a n'a ka jamakulu ye wulikajɔw boloda u ma ko bila da girinda la sibiri ani kari tɛmɛnen Modibo Sidibe n'a ka jamakulu bisimilara Sikaso dugu kɔnɔna la foli bilalen kɔ maabakɔrɔw ni diinɛ ɲɛmaw la u ye nin tɔnsigi kofɔta in ɲɛnamaya waasa ka ɲɛfɔli caman kɛ tɔndenw kanubaw ani lafasabaw ye Sikaso baarakɛlaw bɛ yan cɛw bɛ yan min bɛ baara kɛ k'u disi da kow la k'a ɲɛnabɔ donc fɛn damadɔ bɛ yen n'i y'u bila u ka k'u kɔnɔna la ka misɛnka dɔw nati fɛn bɛ kɛ Sikaso yan nɔ a bɛ bɛɛ dabali ban a bɛ dabali moi je dis pas qu'est-ce qu'on va faire de Sikaso qu'est-ce qu'on va faire du Mali qu'est-ce qu'on va faire du Mali o de don Sikaso mana kɛ cogo cogo ni Mali tɛ cogoya dɔ la a tɛ foyi ɲɛ Sikaso ye n'a yɛlɛnna tan a laban tila ka cogo f'a Mali ka yɛlɛn donc an ye problème ti sa a b'o bɛɛ de kan mais bɛɛ de b'i ta sɔrɔ a kɔnɔna la parce que n'i y'a ye Maliden ye Maliden a Mali b'a k'i ye de fana b'a kɛ Mali ye o de b'a to i b'i ka Malidenya sinsin donc région bɛɛ la fɛnw bɛ se ka kɛ min bɛ se ka na n'olu ye min bɛ se ka na n'olu ye an ka bɔ tugutugu barabara la fana ka sa de tɛna ka n kɛ a ma s'a dan na a ma se ka sɔrɔ yiriwa a bɛ kan dɔ wɛrɛ bɛ na nin de don ne b'a fɛ ka kɛ tan ne b'a fɛ ka kɛ tan ne b'a fɛ ka bɔ tan o ka bɔ a la n'an bɛnna min ka sigida la ko nin de bɛ se ka sigida yiriwa a bɛ san 2 ta a bɛ san 3 ta a bɛ san 4 ta mɔgɔ mɔgɔ n'i nana o kɔfɛla la i bɛ jagoya de k'a lase a laban na n'a sera laban na i bɛ se ka fɛn sigi sen kan min bɛ se ka lataa ɲɛ tuguni n'o tɛ jamana bɛ kɛ tugutugu barabari ye. A ka dantigɛliw kɔnɔ a y'a sinsin kosɛbɛ Mali tabiyaw kan ka jateminɛ ni hakili jagabɔ caman kɛ ni ka bilasirali jɔnjɔn kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na bɛɛ kelenya tɛgɛdi ɲɔgɔn ma marabaa ɲɛmɔgɔw suganti cogo bɛɛ jɔyɔrɔ jamanako la olu n'a ɲɔgɔnna caman. An ka danamɔgɔw ta an kɔrɔ kuma la an ka danbetigiw ta ka daniyamɔgɔw ta ka danbetigi kan a kelen se ka foyi kɛ an bɛɛ de b'a kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ de bɛ jɔ n'a ye n'an kuma b'an sigi ka foro b'an sigi n'an bɛnna min kan an maliyɛn bɛɛ de bɛ wuli ka jɔ n'o ye parce que n t'a dɔgɔ o la dɛ ka jamana na bɔ nin kɔnɔ tigɛ nin kɔnɔ ka tila k'i b'a bila a jɔsen fila kan gɛlɛya caman b'a la dɛ i y'a fɔ n y'a fɔ mɔgɔ caman kun yan baara kɔni aw b'o dɔn yan danaya aw b'o dɔn ko min ye tigiya ye aw b'o fana dɔn donc fo fɛn bɛ ka sigi sen kan n bɛ se ka baara kɛ région ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ ko dɔ kɔnɔna la ani maraw ka se k'u yɛrɛ sɔrɔ ko dɔ kɔnɔna la an ka se ka baara kɛ ka sigi sen kan n b'a fɛ ka fɛn caman fɔ musow ye u b'a fɔ ko musoya ye koba ye mais aw jɔyɔrɔba de bɛ jamana in kɔnɔ aw bɛ min kɛ sɛnɛko la aw bɛ min kɛ bayɛlɛmako la aw bɛ min kɛ sanni feere la n'o bɔra bi an ka jamana sɔrɔ sira dɔw la an tɛ foyi ye
mais fo aw ka dɛmɛ sira de fɛ. A bɛ waati jan bɔ Modibo Sidibe ye hakilina dɔ ta ni o ye ka hakili falen-falen kɛ ni jamanaden kelen-kelen bɛɛ lajɛlen ye barodalasigi senfɛ n'o bɛ wele ko gɛrɛn. A y'o laadaw lakile Sikaso a ka nin taama in senfɛnan na. Sikaso kɔfɛ wulikajɔba wɛrɛw bolodalen don Fari an ka wuli a tɔ ɲɛmaa ni tɔndenw bɛɛ lajɛlen bolo Mali fa bɛɛ fɛ. Modibo Sidibe ale ka dantigɛli dɔw ye Sikaso ale kɔnɔna la minnu na kuma na belebelebaw ye bɛɛ ni kelenya jamana ka tabiyaba dɔ taara k'a da n'an ma sigi ka segin an kɔ an hakili la k'an bɛ se yɔrɔ min na o bɛ gɛlɛya kosɛbɛ min ye k'a dɔn jɛrɛ in kɔni kanuna kosɛbɛ Sikasokaw fɛ i n'a fɔ u ka maa dɔw y'a seriya an ye nɛgɛjuru siraw fɛ cogoya min na saga B43 bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 kan chef de bureau min bɛ Kati domaine na Sama Sangare Fulakɛ ko ani sɔgɔma n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen mais préfet Aruna Jara fana bɛ yen k'u ni sɔgɔma nin waati in na Kati mara ye maraba ye k'u cɛsiri hali bi waasa Katikaw bɛ munafaa commissariat minnu bɛ yen an b'u fo ko surasiw ni sɔgɔma kan kɔnɔ bi Asimina ka jama Lasana Tamba fana a bɛ ka jɛmukan in lamɛn an ka foli b'a ye Fanta Tumata an bɛ ɲɔgɔn bila yan fɔlɔ yan'an ka labɛn kuraw sabati. Amadu an b'i fo an bɛ taga ɲɛfɛ ni kunnafoniw ye halisa an bɛ taa Sori Ibrahim Diallo fanfɛla la sɔgɔmada in na Sori bɛ Bamako fan jumɛn a bɛ sigida kelen jumɛn de la anw ni Sori bɛ na ɲɔgɔn lasɔrɔ an ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi Magan Jakite Magɛnziga yamaruya kɔnɔna la Sori bɛ na siraba kunnafoniyaw di an ma.